Tu l'as fait comme l'année, tu l'as fait sous ma vie. Drogotuba. Emtere muiba. That's mana kuma caman kama nga wata sabat ma fala yana kasa mo be nga warla kiliya yere la ani kalama yere la ibe mo ko me commissaire ko na de commissaire ay yete on ko ba sa sa fa fa ina sakale da wata kana abini nyeji ko maso ati ka to bini balede kalo kele kaso Commissaire. Gina dia shia e shioro fori. Madame je batili ntano ne be shi worom na bi be shi pongoro wa be shi worom na ngon to do me dawda be shi ne bo ya bi de ba bi wona afora de ko 48 heures we mo garda vide ibala ti be dawda bla ko wala sele ga hereso ka sabati ko sawo ko ko Muriba. Namba. Ini fila ni nyogo yasa. Iya nyawuli. Dorete. Ame wati bosisa. Fargami mbenela. Tama shedo baga yadena. Ndeira nena kakoro. Ulia to nyawuli. Mume fenya fai. Akabo fen kalama. Wati temana. Mwedim sena kono wati. Nef fai musu mamlani. No lega mamle boti. Ngau kuntele jaita. Eka ni musule kwenye ngajai musule. Nini fama baka. Ni ko beke wala san fabe atay bla. Amaso. Kwa ale maso ne refolo maso ale tama. A gelera kusebe ani nyonche. Ibi gelera ndo woni. Gelera fuga tanche. Dunu gere kirala. Ni tusu chena wala bi refa. Ni fa gonoma. Pa gono ko no ma okeke. Do jale time beke. Ni juruta sufe. Kai tango furo kono. Ka juru dum kala. Kai le yirila. Humi refa. Ni frigadi. Ne sentara dan tunga. No bongo. Kale simbulu nitu. Oka. Tinti no toga. Ka juru jalen to ne kanasa. Ni turata masika era ko juru bulo tunu. Ko so fiati garana. Ne turo ni makarana. Oh, pari da fa ngadu muso go boka tashi to wala furu ko nala. Ulude ne ulu kulechi. Kabuli kana ne nofe. Kana juru bone kana. Kaneda. E fiya soro kumamna. Ala ni mo do afe. Masika siga du sotumu. Ya ajati mnesa ngatan kumfe. No matan kumfe. No mesi ngana so. O maluka bu. Ni kile ngana bomako. Ngade bomako. Ngabara folo bena gardien to inta gardien la. Ni wati ni ngoplo ni wardo ni so. Ta blanguna. Ta nga me muso fe no sumai. Ndara so sufe ka to te ka buli kana no bomako. Ansiri du ba kuna no. Antorati. Amena
n'a ma den sɔrɔ denko kɛlɛya nana ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ y'a ye sa an ka dugu ladala fɛn dɔw bɛ yen fo n ka taa ka taa n da falo la ni tun y'i da falo la a ka ca ala fɛ ala b'o den kelen d'i ma dɛ n taara n da falo la n ye ala ye sɔn den na cɛman na n b'a tɔgɔ da Moriba n'a ye sɔn musomanin fana na n b'a tɔgɔ da Yasa an tora ten aw ba nana garisɛgɛ ala nana ni aw ye aw kɛra filanin ye ne ye tɔgɔ da Moriba k'i tɔɲɔgɔn muso tɔgɔ da Yasa nin bɛɛ fɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ko mun bɛ walasa a bɛ se ka bɔ kalama n tɔɲɔgɔnkɛ Amadi ni n bɛ to ka i ci ka taa bitigi kɔnɔ Maga magasin la a bɛ magasin min na ani ne jɛ don an de jɛra ka wari ɲini ɲɔgɔn fɛ ka magasin dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ fɛ kun a ka bɔ kow kalama ne bi aw ne ti aw ne ni Amadi jɛ magasin ye nin bɛɛ fɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye farigan min bɛ ne na sisan taamasiyɛn mun bɛ yira ne la waati caman ne bɛ bali k'a ban natɔla ye fa bɛna ka na yɛrɛ sigilen kan ne b'a fɔ ko n k'a minɛ n t'a sɔrɔ ko n bɛ min fɔ a ye n delila ka foto dɔ bɔ k'o yira aw la a hakili bɛ foto in na a bɛ ka saliba kɔnɔ n y'a waati a hakili tora ka jigin ne na waati o waati a bɛ foto in ta ka lajɛ wa aw mɔkɛ foto don wa n b'a fɔ a ye maa dogolen tɛ dɛ wa bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ b'a dɔn don o don n'a wulila k'a b'a ɲini a b'a ye Moriba bɛ min gɛlɛya i ma kosɛbɛ n'o y'i tɔɲɔgɔnmuso Yasa ye o ye balimamuso de ye tɛna jijugu da ɲɛ la dɛ aw filɛ ka bagi sɔrɔ sisan ne bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka lɔgɔli diya aw la ka kalan diya aw la ala k'aw kɔrɔta k'aw kanu to ɲɔgɔn na balimamuso ko ma nɔgɔn dɛ hali balimamuso taara cɛla la n'a nana i bara tɛna to a ɲɛjitɔ ka bɔ i bara dɛ o kɔlɔlɔ ka bon fo ka dan tɛmɛ an ka maa caman bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ni balimamuso ko b'a la tɔ b'a dɛn dɛ balimamuso ko tɛ kulonkɛ fɛn dɛ n b'o gɛlɛya i ma kosɛbɛ i y'a mɛn ba Yasa Namba. i hakili to i balimakɛ la n'o ye Moriba ye a ye ɲɔgɔn minɛ o de ye ne kɔ ye ko foyi tɛ n na tugun n'aw tɛ n bɛ ala fo k'ala barikada ala y'aw kɛ ne garisɛgɛ ye k'an kɛ ɲɔgɔn garisɛgɛ ye ne kɔni jigi bɛɛ b'aw kan Moriba denmisɛnniya ni dusukolo jugu a ye ne mago sa ne bɛ yɔrɔ min na bi ne se ka sigi ka taa an ka dugu la ne fa ye cɛbakɔrɔ min ye cɛ min ye an ka dugu n'a lamini bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ka bonya b'a kan maa si se ka foyi bɔ a ta la a bonya bɛ bɛɛ de yɔrɔ n'a fɔra ko o yɛrɛ den y'a kan sɔsɔ a ka gɛlɛn wa ne yɛrɛ ne t'a dɔn n bɛ se ka ɲɛ dɔn n fa ɲɛ la cogo min na k'a fɔ ko n bɛ ɲɛ dɔn an ka dugumɔgɔw bɛlɛduguw ɲɛ la cogo min na ne dabaliban koba ye n bolo dɛ nka ni mɔgɔ min bɛ se ka ne ka ko bɛɛ
dilan ne ko o ya audi ko le bisika ne ka ko be dilan no sina duma na oteraso oh la mo ke nyoy la abisika hinena abi ya fama ngani ya ngado ne faka muso ni ne ami mamle ne mota kaslaga obata no sumai nga sitana kulangana bedemsina dum akna jigina demsina dum be fokni mi akapoko kalama film ne so bun halbal yakuno bitako ko solo ne ba fa ka mo ko na diudi akara ni akara ko harula ka mo gayi ni ko mi rom na di ne se kata so tugun nga memi na fe akara ni ko akara ni na awuli ka mo gayi bandu ko tere ayame murba ayame ala suma pregoi suma suma kana fenga nunasa ala plani mpe suma ni mimi ngo kene la sa suma bideli suma bideli sa suma la fenga plani nunasa suma ala suma bideli sa plani mpe ni mimi ngo kene la sa ala suma Yasa Kabi Babana Ama Kongo Ama Minoro Na tundu kuma dofo Sanga ni wakati Nebe miru kumaina Kanga njija Anga bola erela Fugata sansa duma Itili anga tae kolla Nere gaga munu kuma dome tile flena Kube na turso di Nere akumami Ibe ne soro dala Awo Yasa, akira baga ere
Quand on dit tout ça, il faudra qu'on fasse la maçon. À mon nom, avec tout. On va faire un tour au Nini. Batara kan netwin. Ni jamana famo male ku hakili to enfanta makalankola. Abala kan segen kosebe. An chama meno kalanka dai adusubana. Ame fera ke siniya sige jamana kono. Na fora on ni oro jisilente mali kalankola. O fana ma no ne. Avec tout. Mande burin ni waflani ni ke nyan wakati doche bare kuma fa na kan to na madi jere aga bitiginya ama continue ka to ka ta burun fo ne mnafi o eche na dumodo burun cafe o fanati lavane o eche Muriba. Agora barere. Chodi. Ne tarasa ko mutaka buru ni fo mne tonto amadila. Amaso. Kale ka juru cha bala. O fana mun kuma ya amadida. Ba ma fo kale ni amadide je bitiya. Ah, tonto amadi woni kuma cha mafo. Abo fo irinina ate so mo fo ni na. Ne rebe taka kama sisa. Idu mutetuya anga nko ina jeje nyama jolena. Parce que ne baro tonto amadi kuma mimbada. Madala na so ne gande me ni kanga. Be fana kanga ni kuma info fo amadi. Na nende ko na nyoni. Ne ba ni na dala kama. Adung era bara yang bulu. Na fora kwani fate ani mbate. Kuma te faso ngoma. Anjiki kuma mfaga bitigini kele mi feneka. Koni o boto yang bulu. Egol su fene kuma te. Mara ambulu dato tour su inga be songa ke barede. Fontan jote kelela. Yasa. Nam. Ibado amadi muifa. Kale ni bajate bitigi. Muriba, kabi biga tanye mufiyana. Mafo ngi ganata. Bari ni kuma ni be amadi dawo. Akilala gi jotuni. Kale ga watan sababe bala. Nye mufi, wale ni kuma gele ni fonere fene nyana. Kuna masara kabe convocation dama. Badu mi afo papier be bitigina. Andu de papier nyini. Baro drone anga chien sababu wi. Anga papier. Yasa. Nite. Papier fait be sono. O bere flen. Ndumna ko ya chodi. Amato alako. Na fara ko ni a chien kele.
Alisa ma continue ke papier ni. Nyani problem ngana na so. Yasa. To yimiri baba kuma wala. Bako kanga bola yere la fo ka sanse aduma. Ali na papier amega bolo bani amadi de tala. Angantani na ngoshila. Kashiba indabla. Kashiba indabla. Ya sawa. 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 Ulang tay bolla. Ya sawa. Ako yara bara tunne. Bara yare. Na fora metro fana tala gere fula. Ama turso na soro chudi. Ya sare. Nemna ekol bla ko yara nyi. Kumurba. Itiso. Baye mufanyana kaba masa ayo mune gele afolo. Uyanga kalamini. Anga kala gele ba mani fembe. Sisa okele ni kodo sankamna kalambla. Ai. Ne ba fe e ga ni fam. Era ga jatim neke. Ame so ngono. Lo anseri do. Fente bulu. Atene bulu. Ajigi ya mo tani. Onyuma inu. Fo ne riga ta ka doke gana. Pour que anga se ka balo. An kele no kan jigi da amadi munka. Oye kuma mfo era bora kalama. Ubenata kalambla ko intene fe ko. Anga continue anga kalani. Mo te ala bo fandone. E ga ni fam. Enni ambe joli kilini. Ni e do keni agacha ala fe. Ne beta fe mun nyini kenama. Abike fe barga mai. Amago be mun amba soro. Egi chesiri kalan fe. Bamana den alala. Ibe balo yere la fogati sa. Ba de la fayin. Kanga na songa fadin todun. Fadin toyunu. Ka wal muso tiye. Ani ka wal na fuludun. Na manchesiri. Ameke fadun sina samare. Sigi nyogon be yelana. Anti se ka mɔgɔ ɲɛ sigida la. Jara halala. O b'i disi gosi ni baara de ka walifɛn to yen nɔ. An ye halalaw de. Kalambla kɔni tɛ ne fɛ koyi. Yasa. Kasi dabila sa. Yasa dabila sa.
Yasa. Non. Mun ne kɛra? Fosi ma kɛ. Ni fosi ma kɛ, I bɛ t'i sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ kɛnɛma ka baro kɛ mɔgɔw fɛ. Yasa, tuma dɔ la, bangebaga saya ka kunna dɛ. Nka fura kelen min b'a la, o ye limaniya de ye. Ala bɛ da dɔ tugu mɔgɔ ye, walasa ka se ka da wɛrɛ yɛlɛ i ye. Nka ye da mun tugu ye, n'i m'a ni limaniya ta, mun kun kan ka dayɛlɛ i ye, o tɛ dayɛlɛ i ye bilen. Fosi t'o se mɔgɔninfin ma, ni limaniya baliya tɛ. N'i kan ka miiri, I kan ka miiri ko nataw de la. Mun tɛmɛna ka ban, latigɛw bol'o kan. I y'a mɛn? Moriba, ne miiri kun tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalo sara. Sini dɔrɔn, luwanse mɔgɔw bɛ na k'u ka wari. Wari dun t'an bolo k'a d'u ma. O ye tiɲɛ. O jɔrɔ kun bɛ ne yɛrɛ la. Nka I komi sini ma se fɔlɔ, an tɛ kow di Ala ma. Moriba, ite wuli yan. Yasa, Mam. I tɛ taa daraka ko la kan? Daraka wa? E m'a fɔ wari min tun bɛ yen k'o banna. N'i y'a faamu bi an tɛna daraka dun. Moriba, ne taara mun dun cogo min na. Yasa, fɛn dɔ bɛ yen nɔ, sanga ni waati ne bɛ miiri o la. O ye fɛn jumɛn ye? Kabi ba bɛ balo la, fo ka se bi ma, an bɛɛ de tun bɛ si nin so kelen nin kɔnɔ yan. Kabini an ma dɔgɔ, nka fɛn mun yɛrɛ bɛ ka n dabali ban nin ko in bɛɛ la, ba ko k'ale ni Amadi de jɛ ye magasin ye. Tiɲɛ don, ka ba to yan nɔ, kɔngɔ kɔni tun t'a minɛ, nka magasin ko in a jɔrɔ bɛ ne la kosɛbɛ. A jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la koyi. Bari ko ba ta ye bitigi ye, a bɛ bali ne la. Bigoma ni ba bila ɲɔgɔn kan yanni a ka saya cɛ. A ma bitigi ko kuma f'a ɲɛna. N'a ka saya don tɛ. An bɛna dɔn cogo di ko bitigi ye ba ta ye walima bitigi tɛ ba ta ye. Ne kɔni ɲɛ bɛ min na, an ka Amadi fanfɛla ye k'a to yen fɔlɔ, sani an n'a kana tigɛ ɲɔgɔn na. Ba ka bitigi ko in kɔni ne ma d'a la. A siga bɛ ne yɛrɛ kun na. Ne kɔni bolo an ka nin ko in bila tan. Ne balimamuso, ka nana jɔrɔ foyi la.
Et comme si ça m'a trouvé greffe là. Mais t'as manœuvré à quel? Manœuvrer à quoi? Muriba. Et ma métier dégui. Et be to ga chogoti. O ran walma me dinga sonike. Do ga to me na yame. La seaji. Yasa. Nampinta. Akira chodi. Maya chola. Nafora. Jien dumudu. Dobe fora nga gelaya nga tafe. Kama fasara. Luansi sara deselenula. Ala andala dumuni. Antu sorayeri. Amita wal kelimna. Gerevu fene gerai wala. Anti kata kala na tu. Biso ma dena Muriba fene bora. Ka bita ka barani. Mo maril ga bola barake. Amma dil ga barab kala. O ita ka mbarari ga bi. O ko tisogo ke. Sani ga ga kasi. Ite fini mo sala do yini go ke. Nyame bita. Mo yini ngoke. Go ke bagari gacha. Isi ganne ne bora kom to yini ngoke mina no solo. Ega esa e bai. Nami. Karan basara. Anda fiana jar. Ang digile no famina. O fene bana. Internet kana kasi sani bebe ba. Ya mata fini go sala ni no ko fe. Oga usali kasi bai. Yasa. Ma Yasa ta. Yasa. Namuriba. Ko be chodi. Mea. Ne tumege nyinu. Ne tere muso bitare bimana ne no fe kan ata fi musala lanyini. Ne balma muso bi ga do te bine. Mbora san tara baramuna. Orobe. O ta bani ne.
O ko ma k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo une semaine diɲɛ don o don 100. Moriba. I komi an ni sotigi yɛrɛ bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ yan. N bɛ tila san n bɛ jigin n bɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna. N ko sani semaine ka ban n bɛ taa ka wari d'a ma. Ne yɛrɛ ni Binta kun taara fini musarala ɲini. Ne yɛrɛ ye 200 bɛɛ de sɔrɔ. Ah, ça c'est bien. Nka Moriba de. Ne taara fini wula yɔrɔ min na. U ye kuma dɔ fɔ kuma in ma ne kun minɛ dɛ. O du ye jumɛn ye? Ne taara fini wula yɔrɔ min na. U ye kuma dɔ fɔ kuma in ma ne kun minɛ dɛ. O du ye jumɛn ye? U ko ne ma k'i ko n ko kalan tɛ ka kɛ sisan ko munna ko ne tɛ k'olu ka baarakɛla ye. Ne dun tɛna n'an ka kalan bila o baarakɛla. I yɛrɛ b'a dɔn san patron bɛ cogo min na u b'u ka baarakɛlaw minɛ cogo min na. Baara yɛrɛ ka ca sara ma. Ne dun tɛna an ka kalan in bila fosi. O bɛɛ n'a ta yaasa. Nka ni wari b'a la I bɛ don a la kɛ. An n'u bɛ miliyɔn de di ne ma kalo la. Ne tɛ n ka ekɔli bila. Ne kɔni hakili la ko bɛɛ ye bɛnkan de. I b'a ɲɛf'u ɲɛna n'i ka ekɔli bɛ I bɛ taa ekɔli la bɛɛ tɛ ban o ma. A tɛ se ka ɲɛ. An b'a kɛ cogo min na. N bɛ to yan. Sɔgɔma ne wulila n bɛ t'u ka so. N bɛ se ka baara min kɛ n b'o kɛ. U b'o wari ni jan n bɛ segin ka na. N'o tɛ baara ni kalan a tɛ bɛn. N'u ma sɔn e ta ma dun? N'u ma sɔn ne ta ma an b'a bɛɛ dabila. O kɔni tɛ ne fɛ ka ko ye. Ne bolo I k'a kɛ nin wagati na. N'i ye kalo 1 kalo 2 sɔrɔ an bɛ tila ka continuer n'i ka ekɔli ko ye. O kuma ba ye kuma min fɔ e ɲinɛ n'o kɔ. K'a bɛ ban masa a ye mun fɔ an ye. Ok, yaasa. N bɛ jigin n bɛ taa kuma sotigi fɛ. Nka I bɛ n ka 600 in minɛ sanni wagati dɔ cɛ. N bɛ na. Yaasa. Naam. N bɔra sotigi fɛ yen sisan. A ye mun fɔ? Sotigi in ye mɔgɔ ɲɛnamanba de. A ko n ma k'an kana n'a fɔ an b'an yɛrɛ sɛgɛn cogo sugu dɔ la ka taa wari di ale ma. K'an k'an bila an kunna k'an b'an yɛrɛ ka du kɔnɔ. Ko wagati min na an fa tun bɛ balo la ale ka juru ma deli ka yɛlɛ a la fɔlɔ. K'ale yɛrɛ hakili tɛ so in na yɛrɛ ko so kuru den kelen ye k'ale bɛ se k'an kani 1500 la cogo di. K'an k'a kɛ I n'a fɔ an m'an fɛ yen. Sotigi ye mɔgɔ ɲɛnama ye o la dɛ. N'a sera ka baga ɲuman don o ka ɲi. Yan denmisɛnw. A kɔni t'a fɔ k'an ma taa ko mun ka mɛnɛ fɛ. Tonton Amadi sigiyɔrɔ. Mana sigili kama. A b'a dɔn saya ye mun ye. N'i ye ba seritɔ ye suruku bolo kan o kɛtɔ wara de nɔfɛ. Ne cɛkɔrɔbatɔ nana jɔ ka da kɔn ye kan joli fo k'an bolo mugu. Aw sigilen don a b'a kɛ ko wa bolo t'u la. E tɛ e kɛ so in yan. Aw k'aw sigi a kɛ ko fasaya ni basaya de ni falaya fɔlɔ de la a b'a fɔ ɲɛna. Mana kuma caman kama. N ka 13 tun b'a fa la yan'a ka sa. N mago bɛ n ka wari la teliya yɛrɛ la ani kalama yɛrɛ la. N bɛna kuma min fɔ est-ce que a bɛ ka kuma in faamu wa? Tonton Amadi ba tun b'a fɔ k'ani e jɛ de ye bitigi ye. An cɛ tɛ bitigi ye dɛ an cɛ y'aw de. O manamana kan tantɔ yɔrɔ e tɛ mɔgɔ bonya yɔrɔ. I ka cɛkɔrɔba tun tɔgɔ fɔ yɔrɔ ma mara. I bɛ kuma i masa fana fɛ i bɛ fɛ kuma cogoya dɔɔni. An cɛ tɛ bitigi ye dɛ an cɛ y'aw de. O manamana kan tantɔ e bɛ kuma ne fɛ tantɔ cogo di? E t'i yɛrɛ bonya.
Mara yau da kumulula. Aya sika afa me atu be ai. Na tari ke biti na tate biti. Aya re usiri. Amadi wa. Emi fa ko Amadi dia. Ha? Ni ma miri sinyo akata sa me tege na yeka san. Ino wa kuma ne fetando dia. Menti jigile ba so e fa le ngida. Nala sona. Le flaina. Mo ko fote le flaina mo ko be ngol la. Aka ko ta so kindoria. Ne ta so kindoria. Aka ko wa abe so tania. Ka o si fuara la nyonga e ke zoyo. E gite ya, e ke zoyo amai. E ke e nyonga do le bibi. O kuma be fiangi ya wasara chogo. Sa to kana ya wasara tele mo be ngol la. Mo ko funa ngol ko maba. Mo ko ngol la bana. Na kana ya wor funa le ka mungula. Wo mo na kui. E ti ya kuya. Ha? Kuma ta mate na kui. Ne mo ko be mina no warki. Kataka sasa kana wor so ngalo. Sino ala be mina le to do ne. Mene mi ka la le bodo. Malo fanga de so na obonyo wana kuina. Nala sona. Ala so ne no. Ni mana kui tanto. Na ko no ba ni life. Parce que ate na warsa. Na juru ba fala do mata ke doere ka to ka nga fa tata budi na ta bulu ma so ba so mata mani ni fa mina la ko munidu anta de bidire ne ya wala ta juru ta ka basa was ala ka ta fa mina la so ma war masala mo nga war la kwa bo ni ko na ram sani ne be ta fa ngala kwa fa ngala so ne na go nyona kwa Ko fanga ere wa. fanga ki Ere nya bala ante barala. na te barala e bal ku pare ma se baraya go to puse bare de duguna atsa ma ni ya ha dingen de te baraya e se no ma ko te ferida ul bete ko do kuireya ate mo mo ko ka te barala wa mo na ka ki ko ta fonena alla te barala ko wol wuluki alla ke ko baraka bala de basoro ni tuma barake afa ko chika ta duni ne bulwa o mo sui e tika mo nyeji na duma boya ne mo ko be nyeji da o si ga ere ke ba ko fendo yo ko kun nibi mana mana kana ndala ti ko ate barala fala ya folo lodila we fasa ya folo lodila ni be na ka ta ni wala no mo ko na balu ibalu kubasi gide na yi kumulu le ko fula itita barake mo wenga warare sasan kata sasa na waso nyano sino abena imi bala ni balu kubasi gide ne pom pugulo fugo da hala ha e mi wala jodo le fugo na bi mun me barala mo le fugo yabe dinga sembe ha le ko baro chama me fugo na be tito ligere yi sigi gi flen nyogone e ga ko le ba nyana bwa ni fuwa ya tulo domo da kita war mi ne bulo a fa ta shabinde fengede fo ni mtara ko ko manazini buru e la ko fuara de bosora ha mo be no warare ka tassa sanga na wosoro nyano sino ala be mingena ne to do ne mene mi ngalo ne budo e gusi kile ne ba ko kunni bi Yasa Amadi gan kuya ma ke chogodire Na soro ngi se anga turso ni soro sisa ang tena to Amadi gan jurun sara bwana tono Amadi preselendo an dunto turso soro wati don ne woni fe an ta kuma nae na sona ga famia to na Amadi tina famia we buate fe ga famia anga to ya amige mi antodo Sisan mana kuma chamana ntara fama sola sisan u yesebe min dia ko kana na ade ni maro amita ni kuma toge fangala parce que kuma tene na oche kwa ni mine ka mure Amadi Kasi dabla. Yasa. Kasi dabla. Muriwa. Nisirandenu. Mugo chama me kasola bi. Jigia tui. Aluga pen me bang. Kuto kasola. Mugo te mugo me uga konya nabo. Nisirandenu anta kana ke utanyo kone. Muriba. Iye de baroga maji bagarama. Ngana do na kasola.
Jom na ngakunya na wan kofi. Yasa. Anga to alako. Abegera ala munyana. Uli anga ta convocation jabi commissariat la. Semaine duma. Ya duma. Iya, tara duma. Ah, okay. Mara tino ere bena. Ni ala sana. Ako bon na re, ni ma ko bon na bani. Ate bene. Oui. Uncle. Manipulé. Ok, Ayas qui petit. Ne kɔni tɛ fila fɛ ne ka wari dɔrɔn sama bɛ ka wari dɔrɔn commissaire ko wari na dɛ Ayas qui petit. ne kɔni tɛ fila fɛ ne ka wari dɔrɔn sama bɛ ka wari dɔrɔn commissaire ko wari na dɛ Petit. Aina na la carte d'identité. olu kɔni tɛ hali den sɛbɛn tɛ ninnu na Qui a la carte d'identité? Fui tambule ano. ne m'a fɛ yan Aw bina fanga so la, charia so la pièce ti aw bolo. ne y'a f'i ye ne ye min ka ko f'e cogo cogo a ka jugu ni nin bɛɛ ye Convocation balana bi. An sirango jugu de sira. Confédération banda aw la, aw sirango jugu de sera. Ibu o ko kololo don. Ok. ne kɔni b'e kɔ monsieur le commissaire Et des convocations tigɛ ka di ninnu ma, n'est-ce pas? E yɛrɛ tɔgɔ dɛ? ne tɔgɔ Amadi Maïga. Voilà. Ok, bon, a ɲɛfɔ. N'i y'a ye sera yan an hakili la an y'a kuma kɛ ka ban nin denmisɛnnin fila ninnu ne n'u fa tun ka di kojugu ala y'a kɛ mɔgɔ ye a ma hɛrɛ sɔrɔ sɔrɔ ma basigi a bolo sɔgɔma o sɔgɔma a tun b'a den ninnu de bila ka taa fɛn minɛ n bolo n'u ye min ta an b'a sɛbɛn fo ka na kɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la banni kɛlen kɔfɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ juruko la ne m'a fɛngɛ mɛ sisan 13 de tun b'a la a sɛbɛnnen bɛ n bolo a papiyew bɛ n bolo i y'a faamu n nana n ko k'o de sara a sarali ko t'u kɔnɔ a wari b'u kun yɛrɛ fɛnɛ u tɛ fɛ k'a sara de n se kun ne ye yan Petit, peut-être tiens wa, a ɲɛfɔ. Tono Amadi ye mun fɔ. Ne tɛ se ka foyi fara o kan bilen. A ye tiɲɛ de fɔ. Nka an ma ban ka wari sara. Wari de t'an bolo. O ye nkalon ye dɛ monsieur le commissaire o ye nkalon ye dɛ wari b'u kun u bannen don ka sara de o tɛ se ka kɛ o n'i ye wari don i bɛ wari bɔ kɛ dɛ ni wari b'u la de u bannen don k'an ka wari sara. I k'i hakili sigi i sera yan fanga de bɛ yan aw de kama nin n'a a ɲɔgɔn ko. Petit, a dun ko wari bɛ aw kunna aw bɛ se ka wari in sara aw bannen don ka sara mun na? An ma ban ka sara o. N'a bɛ an bolo. Ni an ma Amadi ka wari sara. Nin dɛ monsieur le commissaire Amadi a fa Tarawele teri de ye ne ye ni ɲɔgɔnna sigi jɔn ne ma cogo di Amadi komi e yɛrɛ bonya kama an bɛ bureau kɔnɔ an tɛna kuma kɛ nin na quoi a tɛ mɔgɔ bonya.
Petit, ibe Amadika wari sara. Walima, abitao boke palangono. Yamo! Monsieur le commissaire. Oui? On nous fait affaire à quand on a marié Jerry Bitiguier. Voilà! Nous avons fait un peu de temps. Vous avez fait un peu de temps. Joma doli bana gele ato afa fulula na kuma fo wal fofo afale mo siga ni ta koro ka mo jide o kuma ka anje de butiri anje yawi ne mo nga warto le la monsieur le commissaire o be yawi kama ha Petit ya butiri perefu jumemba yira auna ka foko au fani Amadou Djenkou ye bitiki perefu tout bolo monsieur le commissaire perefu tout Amadou ya klisiki isira ne fe ya abinyana boyani au fa walima ay seben do ka di awma ko aleni Amadou Djenkou ye bitigi nyawa walima o papier bi awbulwa awu yira natande ay o papier ta ombulu ngani Amadiga ko ke chugola amun kundara la kumala ko ke chugoya dime aha client de fembela nenu fadila ko jugu amena nyonga me utaya ka foka je bitigi so mona fa beta warta kun aramadi ami nyonga demelio we che ngote cheni iso mona fa na ba di umbla ko kata fembele mulu ne ba sebelio ne bisika mpato le kontu jigitu me utaya ka foka je bitigi o tsika kyo petit we tien wa walima wote tien di we tien sunugo bato la kunu ga ni kalabanci la kunu ni i yere ba go sigi bato e be se kuma la me beka Amadou ne miye nunu ka kula nunu ye kalabanci bandu commissaire ni le bandu aw ye kalabanci di petit ni awma Amadika wari sara wala ina ko yoro nawma Amadika wari sara abita boke palankono sisa Amadi ya fama ala nkira eta mangana ko Amadia ifa flan mo nya de ke fala ga nyina ma kono ko mo nya te bi e bi joni ma ko Amadi me ni ma ballela sayali mone wallahi Monsieur le commissaire. oui Ton Amadia war sar c'est ton yebine. Bara on te barala. An mi ala tout so mako. No dira ma wakati na me se ala wasa. Monsieur Amadika wari sara di seti aw ye aw be ka turiso makono ni o sara la aw be se ka Amadika wari sara ka je ka wari dun ka ti se ko sara o ye mana kandi na ma ka wari sara aw ko boke palankono sisa ay fefo ye mi se ka mi famunde ante barala de barala ta ya din masogona ya ni nyongona jojoli be barala ko bayi ngona bi ki dadoro ka dun ki nyege eta ro ke kan shima nyanga mina petit apa Amadika wari sara wo ba ta sara di na ta sara abi wuli mi ta offer mi kaso kono sa abi Monsieur le commissaire. On m'a dit et on me regarde que j'aime la ton Amadia war sar. monsieur le commissaire oui tiens kelo be mi sigmo no fe dadu bla no fe godu o ko sa ere ko sebe a rakil nay kay mene oh apa Amadika wari sara to goji ambassador kalo wafla kalo
wafla Amadi e jena no yoma Awo kalo wafla shiri ga gele o sara mangu Yasa an wari mun marale bɛ so kɔnɔ an t'o d'u ma bi kɔni monsieur le commissaire u bɛ dɔ sara ne ka wari la bi n tɛ wuli ka bɔ yan abada f'u ka dɔ sara n ka wari la de petit Amadi y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka wuli ka bɔ yan ni aw ma dɔ sara a ka wari la wari mun kɔni b'an bolo so kɔnɔ o ye 800 de 800 Amadi ni 800 bɛ aw bolo so kɔnɔ sisan e bɛ wuli sisan i bɛ t'o ta ka na nka sanni o cɛ e bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ wuli a teliya Yasa a teliya i kɔlɔsi dɛ bandi don dɛ ale bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ sisan i y'a kɛ cogo min na i y'a kɛ cogo di i ma se ka pere denmisɛnninw kunna an ka se ka dɔɔnin sɔrɔ wari b'u kun yɔrɔ denmisɛnnin ninnu wari ɲɛnama t'u kun na monsieur le commissaire ale ka n'u ye ta dɔɔnin n'u bagabaga la ni bagabagali min kɛra sisan n b'a dɔn a tɔ kelen dɔ in b'a dɔn k'a fɔ ko ne fana bɛ n sɛbɛ la i yɛrɛ fɛn wari in bɛ na ni ma a lajɛ ne bɛ ka pere i ka fariya ne fariyara i b'a dɔn u bɛ wari sara e fi 800 i n'a lajɛ e yɛrɛ fɛnɛ b'o lajɛ nin bɛna ka bi da kɔnɔ o ka fisa n taara bolo ye dɛ da fɛnɛ kana sɛgɛn gansan dɛ n'i fɛnɛ y'a jateminɛ kulusi in fɛnɛ a ma tɔ da ne kan ne ka butigi datugu ni den sɔngɔ dɛ client ma ka taa fɔ ne kɔ yen nɔ e yɛrɛ fɛnɛ k'a jateminɛ n'a fɔra 800 fɛnɛ a fɔ fɛn tɛ den ma kɛ